Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amari le guide machine noire kan YouTube sanfɛ i b'a sɛbɛn Amari le guide noir Black Mist to n'o sɛbɛn dɔrɔn i bɛ n sɔrɔ YouTube sanfɛ an bɛ fa dɔ di wilibaliw n'i y'a kɛ a bɛ kɛ peut-être tɛ n'i y'a kɛ a bɛ kɛ i b'a témoigner fɛnɛ ok nin yiri in ko pɔnpɔpɔgolo nin pɔnpɔpɔgolo mɔgɔ b'a recette d'a kan ko i bɛ sɛbɛnni k'a kan k'a bila so kɔnɔ bɛ fɛnw ne t'o dɔn n bɛ mun dɔn kɔni i b'a susu comment dirais-je même k'a tereke quoi fo k'a kɛ fɛn ye k'a kɛ ji la k'i haminako fɔ a la k'i ko a la siɲɛ kelen pewu sɔgɔmada fɛ ka sɔrɔ ka bɔ ka t'i ka garijɛgɛ ɲiniyɔrɔ la i b'u garijɛgɛ i bɛ wariba sɔrɔ bulɔku t'a la sɛbɛn t'i k'a kan i tɛ laturu sɛbɛn i tɛ foyi sɛbɛn a kan i b'a a fɛn ka ji kɛ k'a tereke k'a susu ka sɔrɔ a kɛ ji la ka sɔrɔ i bɛ ko a la a ladɔn fɛnɛ ka ɲi a ladɔn bɛ mɔgɔ kisi subagaw ma a ladɔn bɛ mɔgɔ bɛ i kisi subaga ma kosɛbɛ an bɛ tila ka recette d'o kan inshallah abonnez ma a y'a partager ka aimer a teriw n'a jɛɲɔgɔnw ma pour que bɛɛ k'a sɔrɔ n ka foli b'a ye Amari le don Amari le guide noir Black Mist le don